Kaufu Kawalimadon, Malikono, Ane Maliko Kan, Shirifla TV Kanubau, Jemukan Tefo Amunuko, Ankome Mako, Andame Jemukan, Sikun mi be alanu ode alibi, Kabaroge, ni anga makorowi, Madama, anga kunuka janko, Bikana Tuna, and Shifna Kaula. Nancy Gitoye o Jemukan, Angomako Andame, Kaufu Kawalimadon, Akadana Talaka da Onka Sanwatibe, Kairaka for alibi, Ame Blumba Konana, Masasuka Blumba do, Kasangani, Ninuye, Nefolo sika ke uye ufe chogomina bi shifna kamunun be uluka tumta suro ala ola ani wula kase omo ana korofo seme oka nyema bayrela obambulo ya jekulu minzige me wala sa kasika no koy kokorodo ana atora jamu fo mawyi sana nga do ngelo ko nana makoro eni nyangma marhaba kon bashiti bashi foti wa ne Elhaji Jakarja Kulibali nsigileno kati me karta mboro e shekure bay ne fana nyangulo yelema ko konontona safula nyangulo yelema ko tana Kulubali marhaba danga nanga jem kan konnana ka fo biana jara masala masasu uka tabala tabiaka ni ala sonama wala ma flana bambulu o banki ne mbulu fe anna ko rafa sega afana ma aka ira fo ma ye baw ko ne ka pa atigi bulu makoro eni sogoma na kon bashite bashi fote haraba ma no wati na be Shirifla TV kan inshallah fuli ane wala da kanyeshi an fel ba tani musoma hata alhamdulillah rabbil alamin an dala tanu kala barkada sabu kada kan be kene min kanta da be kene yere wala kono do foronya kene do yere don kene do an flo de kene ka bawon ka tale ko so don fa don yera don nyonte comme den dramani afo chugomina ni la nyinika masala du kono ka ta nyanguro la kana bla ambirom na komi bi alhamdulillah rabbil dramani afo chugomina mata masal ka du kono mi ta yera do je fantanda ni be masero be bisi yera fo bashite ni comme ni do ngai ni na so man kuma direma ana wale to ka okokunga to fo ne to ko Seydou Kulubali ne masayele mako konontonane masayele mako konontonane ne Seydou Kulubali ka bo jabe ala sikira be bago bashite Kulubali dangana amesigi sisa anga nyam kuma kala bambulu fana eni soma marhaba kuyati mba jemka me anda me jemkanka inshallah ne bla korafo la fuli ani wala ta kadi mawma sana ngani ngal ta kanya shi jemka ko nana tabarakallah walhamdulillah rabbil alamin fu qala barka dalam ya bikana ngama anga fuli be Shirifla TV ka fuli di horo chemana musulman lamani babbe masana ka sigi masana demenya masana furunya masana ka kabla jeleke ni abu kwate ka bo jumara ni gide sisoye kuye siso ka bo bilbani ni ndo ke jelmar kwate ka bo jumara sigilebe kati alhamdulillah ne dara masasu ka bikana eche masasiya feme chaman fora ko o yeno ko min président be makame mbafa bo fo min mi daw ka mu jabudi odo yeno dala saga sago kuyati anna ko ta ategoyanyi wala ame ko fo segi yak ma bala nyamama tondo le sigila wala sa ka siga ko imbela jine yuba ka akunguni anya nyini ko don jango anta fa ko na tunu auna wala president men nyingali ta kanyeshi ema ama me ka fo ni yata la ge ko masa ko ayi de woro nyon soro do be ada do ba fo ko nyangulu do ko baramangulu ko sirakoro deni babu sirabu musukorobu yoro o talku abitogo de président ikan ngali jarani mbala tlen ko sebe abe fode ko nyangulu baramangulu surongulu sirabo musukudabo ani deni babo fosugo bashite ko olu woro amba me tugumna ko olu de masa ding woro ikan ningali bode kan awangata ko obe chogodi a jarani abuyana ma ba franfasia folo
k'a fɔ ɲangolo ni baramangolo ni sorongolo o ye an bɛnbaw de ye o ye kulubaliw bɛɛ bɛnba ye émission tɛmɛnenw na a faranfasiyara dɔgɔ Dramani fɛ kulubaliya sɔrɔla cogo jumɛn ɲangolo ni baramangolo ni sorongolo olu bɔra yɔrɔ jumɛn o bɛ fɔ Manden olu ye kɔrɔ ni dɔgɔw de ye olu de bɛ fani ba la olu de bɔra Manden ka na don n'o ye Segu ye ka sɔrɔ ka fara yen baramangolo ka to Segu o ye Bitɔn siw ye ɲangolo an ka tɛmɛ ka taa Karata an ye ɲangolo siw ye olu tɛ se ka kɛ masadenw ye ayi masadenw an ye a faranfasiya k'a di k'a fɔ masaden 12 an y'o de cité an ko Musa Sayikolo an ko Mɔsire Bilen an ko Pɛnɛfale an ko Duwa Fulokɔrɔ an ko Ɲabilen Cɛma an ko Dunkɔrɔ ni Baje olu kɔrɔkɛ ye Seri ni Alayi ye an ko Sɛbaka Mana an ko Masa Buakari ani Deniba Bɔ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o cɛ 12 in de ye masadenw ye mais saba minnu fɔra o y'a bɛnbaw de ye Masa o de fa ye Sunsan ye Sunsan de fa ye Ɲangolo ye an yɛrɛ y'an ka dynastie ta o de la an ka génération an y'a daminɛ Ɲangolo la k'a d'o kan an b'a kɛ gansan parce que Ɲangolo ni baramangolo ni cɛ tɔgɔ filɛ o kɔnɔ sorongolo o cɛ saba in olu yɛrɛ fani ba la bon maintenant olu de nana ɲɔgɔn fɛ mais olu de den ye masa ye Ɲangolo den ye Sunsan ye Sunsan den ye masa ye donc masaden tɛ se ka kɛ olu se cogo si la ayi o tɛ se ka kɛ o ka faranfasiya olu masadenw tɛ masa bɛnbaw de don n'an jiginna o la an ka jigin ka na Sirabɔ ni Musokutabɔ ni Deniba Bɔ la Deniba Bɔ o ye masaden laban de ye masakɛ cɛ 12 min ni y'a fɔ awɔ olu ka fitinin de ye Deniba Bɔ lagare de ye Deniba Bɔ ye o de ye masadenw ye olu ye Ɲangolo yɛlɛma ko 4nan de Deniba Bɔ de y'o laban ye Deniba Bɔ ale de fana denw ye Sirabɔ ni Musokutabɔ ye ni n k'a den a bɛ fɔ anw fɛ yen i den i kɔrɔkɛ den i dɔgɔkɛ de o bɛɛ ye den o don donc ale ye dɔgɔnin ye ale kɔrɔw olu de den ye Sirabɔ ni Musokutabɔ ye Sirabɔ o ye Ɲabilen Cɛma o de den ye o ye Musokutabɔ an ye filani minnu fɔ Seri ni Alayi Seri o de den ye Musokutabɔ ye donc Musokutabɔ ani Sirabɔ olu ye Deniba Bɔ denw de ye ninnu si tɛ masadenw ye masaden min b'a la o dan ye Deniba Bɔ kelen pe ale dun fana ye ninnu fa de ye donc olu ye masa mɔdenw ye Deniba Bɔ o ye masaden ye Sirabɔ Musokutabɔ o ye masa mɔdenw ye Ala sago i sago o kɔni jaabi Abu e bɛ ka président lajɛ tɔɔrɔ b'a fɔ dɔ fara kan a ye bamanankan jɛlen de fɔ an ka taa nɔgɔ tɛ nin kuma in na ne m'o de fɔ kuma daminɛ na n ko maa bɛ ɲininka i yɛrɛ la awɔ y'a fɔ ni maa y'i yɛrɛ dɔn don ne da ye yɛrɛ dɔn ye tiɲɛ don a bɛ komi so ni soɲa kɔnɔ ni maa min y'a ni arajo so ni téléso in kɔnɔna dɔ cogo o cogo e maa min bɛ baara k'a kɔnɔ e b'a gundo dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan tiɲɛ don masasi y'a fɔ cogo min a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan awɔ masasiya yɛrɛ taabolo ye min ye hali bi cɛkɔrɔba sigilen bɛ yan an b'u lamɛn an m'an ka kɔrɔfɛn da u ta kan ko di awɔ an b'o jaabi baasi tɛ Kuyate nin y'a mɛn kosɛbɛ hali bi ka aw fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ aw sɔgɔlen bɛ Sirifila TV jɛkanso de la an bɛ an danbe o jɛmukan de kɔnɔna na président nka hali bi an ni e ma tila ɲɔgɔn na dɛ an na ɲininkali ta ka ɲɛsin hali ma ko kura président e b'a ye k'a fɔ ko maaw bɛ to ka ɲɔgɔn ɲininka ɲininkali dɔ la a dɔw la maa caman b'a fɛ ka jaabi de sɔrɔ ko n'i ye ɲoro ta k'a lajɛ ko tamuraw de ye ɲoro tu tigɛ ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ masasiw nana ka na olu gɛn ka bɔ o yɔrɔ in na yɔrɔ président ni o ɲininkali fana kɛra e la jaabi jumɛn bɛ wuli ka ɲɛsin o la. ni ɲininkali fana diyara n ye awɔ parce que a bɛ n permettre ka masasiw ka mara cogoya fɔ. Précisément question min posera ko n yɔrɔ tu tigɛba ye tamuralakaw ye mais olu y'a tu tigɛ ko masasiw nana ka n'olu bɔ yen
Masasiw nana k'u bɔ o tɛ sababa ye parce que anw y'a tiɲɛ don an nana karita an y'a ta kolo kan o kɔni kɛra an ye falatɔlamaw de nana an y'an jija k'an bama an bɛnbakaw bɛ se min na o ye kɛlɛ de ye an ye kɛlɛ kɛ k'an ka empire an ka royaume dilan a fɔra o ma ko royaume masasi ju karita o kɔni y'o ye mais ɲɔgɔn sigili n'a y'a sɔrɔ tamburalakaw ye a tu tigɛ o ta anw ka tariku kɔnɔ n tɛ se ka ɲɔgɔn tu tigɛli n tɛ se k'o jana tigɛ n'i tɛ fɛn min na dɔrɔn ayi kana kuma o kan surtout télé kuma an y'a tu tigɛ n tɛ se ka kuma mais k'anw ye tamburalakaw bɔ yen masasiw mana yɔrɔ yɔrɔ minɛ u t'a maaw bɔ yen u b'u ka gouverneur de sigi aw minnu bɛ fanga la dɛ u b'aw to yen comme ça aw bɛ sagale sara olu ye ni kɛlɛ nana sisan nɔ ci bɛ bila masasiw de b'aw défend mais aw de bɛ tagali sara u ye bon ɲɔgɔn anw tɛ se an ka tariku la an mana tamuraw sɔrɔ yen dɛ n b'o kɔni fɔ k'o faranfasiya an mana tamuraw sɔrɔ yen anw nalen karita o y'a sɔrɔ ɲɔrɔ sigilen don an ka masakɛ min tun bɛ yen mamari kanja sigira ɲɔrɔ sani a ka kɛ masakɛ ye sani a ka kɛ masakɛ a kɛlen ka kɛ masakɛ a introduisera yen a sigira golo kan yen mais ale kɔrɔkɛ ɲagalingɛran o tun sigilen don Yɛlɛmani ale tun bɛ ɲɔrɔ an bɛ ten nɔ de ni masakɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ sigi k'a lakori ni kamalen fɔra ni kɛlɛ bɛ se bɛɛ b'a magɛ bon donc mamari kanja ale n'a ka du tun bɛ ɲɔrɔ sigidaw bɛ ten nɔ de an bɛɛ bɛ ten ni kamalen fɔra dɔrɔn wele dara dɔrɔn an bɛ na n'an taa kɛlɛ de kɛ an b'o kɛ bon donc an ma taa mɔgɔ gɛn ka bɔ ɲɔrɔ an kɔni ma tamuraw gɛn n b'o kɔni fara fasiya mais n'u ye ɲɔrɔ tu tigɛ k'a fɔ ko tamuraw don a sigi n da tɛ so ma parce que o ma fɔ n ye an y'o faamuya voilà président an b'i fo k'i waleɲumandɔn o yɔrɔ in na komi kuma ma ɲi da kelen na an ka kuma falen an ni ɲɔgɔn cɛ o dɔw la a bɛ a diya an bɛ segin an ka maa wele filanan ma n'o bɛ tali kɛ Seydou Kulubali la sani ka tila n bɛ profiter nin fɛ parce que kuma mɔgɔw ka ca an ma se k'an ka tariku bɛɛ développer parce que wagati min dira an ma an tɛ se k'a bɛɛ développer mais ni Ala ni kira sɔnna a ma don nataw la janvier kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnna an ni aw an bɛ jɛ ka conférence débat ba dɔ sigi an bɛɛ wele conférence débat kɔni an bɛɛ b'o dɔn an bɛ taa hakili fɔlɔfɔlɔ kɛ a bɛ bɛɛ ka tariku la kosɛbɛ comme ça bɛɛ bɛna bɛɛ b'i ka question poser fɛn o fɛn min ye masasiya anw b'a développer ni mɔgɔ b'a fɛ ka question min dɔn masasiya kan i bisimila a kɛra étudiant ye o a kɛra an ka maabaw ye o a kɛra maa fɛn o fɛn min an bɛɛ wele parce que l'année de la culture an b'o développer o de b'an bolo programme na a ɲɛbila de ye nin a ka to bɛ nin kɛ salala Muhamadu kɔrɔfɔ o faamuna kosɛbɛ n bɛ deli k'o don fɔ hali bi bɛ ko min na o tɔ o bɛɛ o de siratigɛ la an na kɔrɔfɔ sigi an ka maa wele filanan ma o min bɛ tali kɛ Seydou Kulubali la ka a ɲininka k'a fɔ n'i ye masasiw ta k'a lajɛ ne maa ko k'e ɲininka o ka mara kɛcogoya la mara sigi cogo ɲɔgɔn ka masasi la yɔrɔ e bɛ ɲɛfɔli jumɛn kɛ anw ye an minnu tɛ a ɲɛdɔn alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala kala barika da tusuru n denw ye kuma bɛɛ fɔ ka ban parce que u b'a dɔn de min kuma fɔlɔ min kumana a ma foyi to min filɛ ka kuma n'o ye président ye o kɔrɔkɛ de don Dramani kɔrɔkɛ de Ala Jagarija Dramani fa de ye masa ka du kɔnɔ u ye kuma o kuma fɔ siga t'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen siga t'a la bon masasiya anw fɛ yen masara i kɛra diɲɛ yɔrɔ Mali dugumakolo sanfɛ hali n'i tɛ Mali kɔnɔ tant que ni wolokansigiya ser'i ma a tɛ se ka tɛmɛ ka diɲɛ fo n'i yɛrɛ k'i yafara k'a ta depuis Ɲangolo k'a ta ka bɛ Sunsan ka masala la seba manana fo kana bila anw na bi i kɛra diɲɛ dugumakolo yɔrɔ o yɔrɔ tant que i ye masasi de ye n'i ye fa de ye ci bɛ bɛn ma fo n'i yɛrɛ ko ne tɛ se ka taa a di n dɔgɔnin ma o ka sigi place la n'o kɛra min dalen bɛ ka bi d'o ma masaso bɛ ten fo bi san 200 de hali sina ma sanse donc n bɛ ka kuma tigɛ aw fɛ yen k'a fɔ ko an ye kafo jaso ta ye dɛ ayi ko de t'an fɛ yen baasi tɛ kafo jeli t'an fɛ yen aw ka fanga sigi cogo la anw ka fanga sigi cogo la an bɛnbakɛw na an mɔkɛw y'a daminɛ cogo min na den tɛ sigi fa kan dɔ tɛ sigi kɔrɔ kan
o de b'an fɛ masala n'i sigilen bɛ yɔrɔ i y'a fɔ cogo n'i sigilen bɛ diɲɛ jamana kan cilen bɛ wuli ka t'i nɔfɛ jamana ka mago siri ma sabu ka da ka danbe wolo ka se ka siri ma ɲɛma siri ma i bɛna n'i ma na i bɛ maa jira min bɛ bila i nɔ a ko n tɛ pɛn kunna a tɛ se ka pan i kunna cogo si k'a fɔ ko a kuma kɛra k'i y'a mɛn ten walima i y'a ye ten o kuma t'a la e da bɛ don a baara la wajibi diya quoi don i bɛna sigi o de ye masala danbe ye an fɛ masala sini n'a sigira bulon kɔnɔ kuma bɛ daminɛ fa la ka taa den na ka taa duwaw la ka taa fɛn tulomasama la an fɛ masala an m'o denw a n'an tulomasamaw hali sini ni ko min gɛlɛyara an bolo masa ka du kɔnɔ n'olu ko an ka min dabila an b'a dabila a b'o dabila wa a bɛ dabila an mɔdenw n'a tulomasama n'olu ye faw den n'olu ko ɲɛji bɔ ka na ko la k'a fɔ a ye nin tɔn ye a ye dabila a bɛ dabila masa ka du kɔnɔ siga t'o la fiyewu tɛ se ka wuli ɲɛɲɛma ye i b'a to ta la a mun na bɛɛ bɛ mɔden ni mɔkɛ kɔni cɛ don o tɛ masala kelen kelen o tɛ masa sigilen bɛɛ bɛ mɔden ni mɔkɛ cɛ don komi n bɛ mɔden ni mɔkɛ cɛ bɛɛ b'a dɔn mɔden de bɛna dɔn a mɔkɛ ma ka diɲɛ k'a bɛ fɔ a tɛ ka tigɛ ta tulo la o ye tiɲɛ o ye an ka kɔrɔlen o y'an ka kɔrɔlen o y'an ka danbe o b'an ka masala du kɔnɔ donc hali bi a kɛmɛ ka sɔnni sigi o fana hali sini sɔnni sigilen b'o kan an fɛ a tɛ falen mɔdenya ni mɔkɛya siga t'o la fiyewu bon o de la an ka masala ko caman bɛ yen a ma dabila an fɛ yen dɛ a da sera yɔrɔ dɔ ma n'o y'an ka tabalenko ye tabali b'an fari sini sama hali sini n'a gosira masaso b'a lamina tabali b'an ka so hali bi a b'an ka masaso ka mara kɔnɔ hali sini tabali ko galaw masasi bɛ yɔrɔ an b'a mɛn an y'a sɔrɔ tabali ye dunun de ye kɛ tabali ye dunun de ye mais dunun min don dunun gansan tɛ a bɛ fɔ dunun min don dunun gansan tɛ n ye nin faamu o ye masaso ka tabiya ye a tabali bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ bolo mais hali ni tɔw ta kɔni t'u bolo anw kɔni masaso ta b'an bolo sini wa hali sini ne a fɔ kun nana hali sini n'a fɔ kun nana gosi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a mankan mɛn dɔrɔn a bɛ wuli jaabi siga t'o la fiyewu nin ye tiɲɛ téléphone tɛ ci dɛ tabali mankan de b'an s'a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ diɲɛ bonyana bi dɛ e bɛ bamakɔ yan masasi minnu bɛ karita dugu kuma ko sanfɛ bɛɛ b'a mɛn olu b'a mɛn nin ye tiɲɛ o la an tɛ se ka an k'o danbe nin o b'an bolo a y'i ba dɔ la kosɛbɛ o boli ka bɔ yen anw ka fɛnmuso n'u da sira ma n'o ye sata masa ye ni dama da sira ma anw ka fɛnmuso hali sini o tɛ se k'a fɔ fɛn kɛ ma k'a fɔ n dabila k'i t'a tɔ ta la o b'an ka du kɔnɔ o bɛ masala ka du kɔnɔ muso olu ye cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ayi an ye dama ni ɲɔgɔn cɛ balima ye ka balima sira ɲɔgɔn cɛ awɔ n'an ka sata masaw ka an ka den musomanw n'u nana du kɔnɔ balimakɛw bɛ ɲɔgɔn na n'a ko a y'a dan ye a bɛ dan ye ni mɔ da i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ wa i bɛ dan ye diya quoi i bɛ masa ka du kɔnɔ kɔlɔlɔ b'o kɔfɛ kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ a tɛ kɔrɔbɔ wayi balimamuso ni bonya ka kan balimamuso an b'u bonya fo ka dan tɛmɛ an b'u bonya nin kɛnɛ kan sabu ka da kan fɔlɔ don aw ka mun danbe tiɲɛ o ye tiɲɛ u ye jɔyɔrɔ min kɛ masa ka du kɔnɔ u da sira denw da sira ma tiɲɛ don donc an tɛ se ka bɔ yan bada n'an m'u ta ka da kan o don donc o tɛmɛnen b'a kɛ jama sanɔ kuma man di da kelen da o don ni question wɛrɛ bɛ yen nɔ masasu ka danbe la masasu ka taabolo la a bɛ se k'o pɔsɛ a bɛ jaabi a bɛ jaabi o la an kɔni ma yɛlɛma dɛ masasu ma yɛlɛma dɛ awɔ a kana yɛlɛma dɛ an tɛ yɛlɛma fo ka taa diɲɛ a kana yɛlɛma n ye min fɔ an tɛ yɛlɛma fo ka taa diɲɛ ban a ma yɛlɛma an b'an cogo na an mɔkɛw n'an bɛnbakɛw bɔ sanfɛ hali sisan an b'o cogo kelen la k'a ta depuis ɲangolo fɔ n'a bila bi la o ye tiɲɛ ye ala sago aw bonya kɔrɔ nka kulubalikɛ e bɛ tigɛ da dusu k'a yɛlɛmana dɔɔnin dɛ bawo aw bɛ a tubi la wa a bɛ seli sisan o fɔlɔ tun bɛ seli wa sali wa an bɛ seli kɛ an bɛ seli k'o fɛ kɛ an bɛ seli k'o fɛ kɛ an bɛ seli parce que an bɛ seli kɛ parce que seli mali awɔ président e b'a fɛ ka kuma ɲini wa oui ne b'a fɛ ka baba tɛna fɛ ka min fɔ n'a y'i sɛnsɛn mɔkɛ ni mɔden kan an ka tabiya ye kelen de ye den ani fa kɔrɔ ani dɔgɔ an filɛ studio kɔnɔ yan sisan ale ye fa ye n'ale ye min décidé an b'o exécuter de a tɛ se ka ban ban t'o la maintenant ne ni fana ni dara an ye kɔrɔ ni dɔgɔ ye n'o ko dara ma min ka kɛ o de bɛ kɛ maintenant ni a ye wolokansigi min fɔ masakɛya in fo fa ninnu bɛɛ ka ban ni fa bɛɛ sara ka ban o tumana fɛ min ye jɛngɛdenw o fana bɛ kɔrɔkɛba
o de bɛ kɛ jamanatigi ye misaliya bi an bɛ 2025 na min b'an kunna a tɔgɔ de ko masa Kasim Kulubali a sigilen filɛ nin ye an dala ye mais ne ka kɔrɔ a ye nin ka kɔrɔ a ye mais ale de ye bi masa ye ale de ye masakɛ ye parce que a ka denya de bɛ se nin ma n'ale ye min fana fɔ donc ale de bɛ masasi bɛɛ b'ale de kɔfɛ n'ale ko min o de bɛ kɛ ne cɛ o tumana fɛ ale de ye an ka yɛlɛma ko seeginan laban min Mali kɔnɔ n'ale bɔra yen sisan aw de turu bɛ se anw faw ma anw fana bɛ kɛ princes ye aw ye n'u ye princes ye sisan anw ye mɔdenw ye mais n'i ye an fa ye n'o tɛ yen an mɔkɛ ye n'o tɛ yen mun bɛ kɛ masakɛ ye anw bɛ kɛ masakɛdenw ye a taalen bɛ ten anw fana denw ye ninnu ye donc an bɛ ten de baasi tɛ Kasim o ye yɛlɛma ko 8 ye ni o ye yɛlɛma ko 9 ye aw ye 10 ye nin ye 11 ye voilà ale yɛrɛ Kulubalikɛ aw ye 10 ye ale ye 11 baasi tɛ voilà sisan 12 bɛ yen 13 bɛ yen 14 bɛ yen bon an bɛ yɔrɔ min na sisan 14 15nan bɛ yen mais olu tɛ se ka ko dilan mais ko dilanna ye minnu ye sisan anw na an faw kɔrɔla masakɛ b'olu bila baara la anw ani an denw n'an mɔdenw olu de bɛ baara kɛ baasi tɛ waati b'a la ka taa an bɛ kɔrɔfɔ an ka ɲamakalaw fana ma olu bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Saro alhamdulillah an bɛ foli di an jatigiw ma toujours awɔ jamanatigi tɛ yan a denkɛ ye nin ye awɔ olu fana den ye nin ye olu de bɛ kɛnɛ kan u ka jeliw y'an ye ni ye Kasim ye i y'a faamu awɔ bon ale den ye nin ye ne Seyidu ye Seyidu ale den ye nin ye awɔ Jakarija dɔgɔnin ye Dramani ye an bɛɛ la dɔgɔnin ye nin ye nin fana y'an den de ye ale y'an den de ye awɔ ale o de don Ala sago i sago awɔ ne ye Abu Kuyate ni ye Kuye Sisɔkɔ Jelimadi Kuyate awɔ Masasiw u ni mɔgɔw ma jɛrɛ u ma k'i ma fitiriwale u ma ɲini kɔ u ka ɲamakala fɔlɔ u yɛrɛ da ser'o ma k'a daminɛ Manden na ka na se fo Gɛnwa ka taa bila Sunjana Sunjana sigi kɔnɔ dugu bɛ furu don min maa min dir'u ma ko ka k'u ka ɲamakala ye ko ka bila kɔɲɔminan na lawudu dafa kama hɔrɔnya kana tiɲɛ ɲamakala ni jatigi cɛ ka dilanni kɛ ɲamakala k'i ni bi masakɛ ma ka i jatigi kumabɔ u ka mabɔ de y'o kɛ hɔrɔnden kana lawudu ta ka tiɲɛ dɛ lawudu tiɲɛ man ɲi n'a fɔra ko hɔrɔnya kɛwale ni kumakan de don ka kumakan dafa ni baara ɲuman ye ka ba kumakan dafa ni cɛsiri ni yɛrɛ dɔn ye mɔgɔw ko karisa ye hɔrɔn ye lawudu dafala don lawudu ye da de ye n'i ya baara ko de b'a dafa dugan dira don min Sunja masa ma n'o ye Sunja ye o de y'a masa wolo dugan bɛ taa don min mabɔ de bilara a ka kɔɲɔminan na kabi diɲɛ kununko kɔrɔ la bɛ kɛ wa anw ye ɲamakalaw ye ɲamakala Masasi kɛra ɲamakala bɛɛ fɛ o ka jelikɛ dɔ bɛ a ka foli bɛ Jeli Laji Jabatɛ Masasiw y'a choisi maa yɔrɔ ka jan a bɛ pari Masasiw ka foli bɛ ka se a ma anw minnu y'a balimaw n'a sinji ye an ka foli bɛ ka se a ma Masasiw tɛ fitiriwale ye k'a daminɛ Bɛlɛdugu ka taa bila Karata n bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ depuis Segu ka ba tigɛ ka taa bila Karata ka taa bila Gilimaga ka taa bila Sabonɛ ka taa bila Ngiringa Kakɔlɔta ka tɛmɛ ka taa bila Bage ka taa bila Kasɔn Masasiw ni fɛn o fɛn sigila n'u y'a dan sigi a n'u ɲɔgɔn cɛ u ma dan sago u kɛr'i fɛ u kɛra furuɲɔgɔn fɛ ka kɛ balimaw fɛ ka kɛ sinjiw fɛ donc an b'o sigi de kɔnɔ ka foli di bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan seli wala Mahamadu a bɛɛ Kulubali Diko Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala ka kɛnɛ wɛrɛ jira an na parce que kunbɛn tɔ bɛ sen na tabali bɛna gosi o an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni maa min mago bɛ masaya la k'a dɔn hali bi ka dɔ wɛrɛ fara kan i bɛ se kɛnɛ k'a ye ni Ala sɔnna i bɛ faamuya sɔrɔ parce que u ma fili u yɛrɛ ma Seydou Kulubali an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛw la segin ma waati kɔni semɛ an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ i bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugu a la an ka sɔrɔ ka jɛmukan bila yan alhamdulillah kɔrɔfɔ min kɔni bɛ fɛ k'a fɔ o ye tanuni ye Ala tanunen kɔfɛ o y'an ka balima n'an ka sinjiya ye sabu ka d'a kan mun n'an y'o fɔ sanɔ maa ye min ka fɔ dɛ
ayi mi aka fɔ ne yɛrɛ masa si ye mais nka an masa su tanu sabu ka daga maa si de tɛ masa ka du kɔnɔ ko min b'a danbe fali foyi la diɲɛ kɔnɔ ne tiɲɛ wala foli kan ka ko ma o don o bɛ foli kun bɔ i farinya cogo o cogo i b'i kɔrɔ kɔfɛ i farinya cogo o cogo i b'i fa kɔfɛ ne ma dan sɔrɔ masa sugu bɛɛ na dɛ o bɛ foli kun bɔ donc vraiment n ka foli bɛ ka taa masa de cɛman muso ka foli kɛ ka taa Mali kɔnɔ a siya o siya ba kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen danbetigi a bɛɛ fɔrɔ a bɛɛ ye danbetigi donc an bɛ foli k'u ma ka Sirifana TV fo ka ɲini fɛ halisa an jɛra don min tɛ bi ye ka ɲini Alahu ta setigi masa fɛ Ala ka dɔgɔ jira min tɛ bi ye amina yarabi ko kuma dɔ ni kuma banna mais Ala Jarabi kuma kelen min fɔ a y'o fɔ ko diɲɛ bɛɛ ko mɛn o ye sirabɔ tɛ masaden ye musokɔrɔbɔ tɛ masaden ye an ko fɔ ko diɲɛ bɛɛ ko faamu ok problème t'a la voilà donc fo mɔgɔw de ko parce que a bɛ tariku kɔnɔ a bɛ fɔli bɛ ka fɔ mais an minnu n'an b'a kɛnɛ kan bi an kan k'o fɔ k'o diya diɲɛ bɛɛ ma bi ka dɔn k'a fɔ sirabɔ ni musokɔrɔba masa denw tɛ masa mɔdenw don problème t'a la président e ka kɔrɔfɔ waati kɔni sen bɛ an bɛ kɔrɔfɔ jɛmukan kun cɛ e bɛ kɔrɔfɔ minnu kɛ an bɛ jɛmukan kun cɛ inchallah n bɛ Sirifana TV fo an n'an ka jɛɲɔgɔnya an n'an ka baara la a diyara ni a bonyana ma an lamɛnbagaw an'an filɛbagaw an b'u bɛɛ fo a diyar'u ye masasi bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a bɛɛ fana fo a diyar'u ye an bɛ min fɔ dɔrɔn bɛɛ ka i sigi ni an ka conférence ye ani an bɛna baraduni min kɛ k'an ka activités kuncɛ inchallah ani Sirifana TV an bɛ jɛ k'o kɛ n'o wagati sera an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ok ka aw bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ président na Jakarija Kulubali ka na an ka ɲamakala Abu Kuyate a n'a ka an ka ngɔnifɔla an ye a bi ale yɛrɛ kɔni a y'an tulo nɔgɔ bɔ kosɛbɛ ka sanga ni jurukan dumanw ye a kuma la ka min fini fana ka kumaw cɛrɛ tigɛ an b'a fɔ a bulon ta ni ya farikolo dɔ la ka kisi bulon tɔɔrɔ ma o la ka tɛmɛ o kan jɛmukan kun fɔlɔw la an ni minnu ye jɛmukan kɛ ka kɔn ninnu ɲɛ u bɛ tali kɛ Dramani Kulubali la an b'a fɔ ni kɛnɛ kan kosɛbɛ ka sanga ni ɲɛfɔli minnu kɛra a fɛ k'a fɔ a ka bɔ da kɔnɔdi kɔnɔ ka don kulo kɔnɔdi kɔnɔ jan ko faamuya bɛ se sɔrɔ a fɛ fo ka se an taamaɲɔ tɔw ma an ka ɲamakala tɔw bɛ yan ani an yɛrɛ ale ye an mɔden de c'est parce que bon ne ta ɲa parce que ninnu bɛɛ ne denw ye n'olu fana dɔn ne ko e bɛ sɔn ka kɛ ne mɔden bɛ ne kulo masama de sa mɔ tɛ ko yɛrɛ cogoya dɔn bilen o la an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ bi jɛmukan nin bɛ dansigi a la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ye ka sanga ni an danbe jɛmukan ye an ni masasiw karita kɔnɔ o ka tariku kɔnɔna na nin ye nin ye ni ne kɛra aw ɲɛna kulo gɛrɛsɛgɛ ye ne la ma basi kɛ ne ni aw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ waati wɛrɛ san'o cɛ an b'a fɔ Ala ka hɛrɛ na jamana kɔnɔna na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ